chercher dans la ce qui m'a dit. Qui sait? Qui sait? Non, qui sait, oui, à mon hein? Tu dans une place. Comment tu as mis? elle va nous voyager. Oui. Ça. Ne m'a pas dit, c'est une qui s'est pas mourir. Non, c'est évidemment, il y a Charani, il m'a dit que non, laisse. Il va vous parler. Il parle là. Voilà, il a fait. Voilà, il a fait. Kon basi kita. Sama era wabana sama sa. Sisi kali. Parce que il a fait des jours là-bas, donc elle va m'apprendre ça, n'a même pas fait. N'a la son. Comme il était une seule, n'a la son pas fait. Mais si il n'a pas bougé. Il n'a pas bougé. Ah, il joue, il a du mal. Il a du mal. Il est mis donc, il est mis donc. Oh, il a une erreur de produit. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Kulubali. Bana mantigi. Université. Alhamdulillah. Kulubali. Mettra la ka nunga furusa ta kamala. Ne to fel na yefe. Fo na ka fo na be ngule kuma be. Ne re kun kle fela ne kun tiami. Ya, ni wati ku chara ni re bu. Do de ka be anti nyoko yin. So hande be tam sigla wati na ne kun nyebala e kun tika si kle fela. Nta do minu. Wallahi wakati na. Mais nte mettra de demsono mbi ka fo ko anga madamu ko ala ka wole siram wala ala ka wole siram ko ci ko ma yaka de ko don fa nga fa muso min yɛrɛ ye mangoro den mɔ ko muso ko k'ale tɔɲɔgɔnmuso dɔ bɛ yan nɔ nka ka tila ka wuli ka taa munumunu ne masa aramani magaritogo yira kun tɛ ala la koyi ne ne somɔgɔw kun sɔnna ale ka furu ma f'a kun bɛ kɛ tan a kun tɛ kɛ tan ala ko tɛ nkalon tigɛ ala ta de ye tiɲɛ. Dama ina fito wani furla. Kulubali. Mati diga boy ya diga noga. Min kile mi anda balbane. Ndu te sere la nyele ba inde la ba. Ai, no le fois, tu le fo. Kwa ina bora. Aka chan kalo sababu kale nya madani. Ina baba. Adinde. Adinde. Kale ale kone afa na ko mi din do ge wa malo ko le do. O kavno fa do na ko mi na bo. Bo sanne afo ne tabna. Itu te ko gare nya wala ya do. Donc ne be ati na ni sama le to. Amina pe wa mi ko tri na kasi. Era ba do me na ko. Ako ne na nyo ko wa ina ya ko ka ni ina bo le fla e ba ba. Ala ni mo te ga te ne.
Ni cogo ma ɲɛ dɛ. O de kama dɔw fana bɛ ka kuma misɛnmatɔ yɛrɛ. Donc ni se ko sigi dɔ don na kɔnɔ ka don na ko jateminɛ. O ka se misi la a ka sɔgɔ dɔɔni. Mais n'an bɛ taa misi la. Tiɲɛna nin tacogo in an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ a la, Ala ka yafa k'a ma, Ala kana du barika t'a fɛ. Amina. An yɛrɛ minnu bɛ yan nɔ Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don. Kulubali a kɛra fama ye dɛ. Nka Kulubali o tɛ baasi ye komi tiɲɛ yɛrɛ la n nana ba ni foli de la nka ko dɔ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ komi janaja kɛra ka ban a tɛmɛna donc an y'o dugawu lase ɲɔgɔn ma Kulubali n'a hakili la kuma dɔ kun delila ka tɛmɛ ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ a mɛnna n'o y'an denmuso ka ko ye Ina. Ina ka kun n'a hakili la e ko k'i i balimaw fara ɲɔgɔn kan ko min bɔra a kɔnɔ k'i b'a lase ma parce que tuma bɛɛ ne yɛrɛ tɛ se ka ɲɛ jɔ Tarawele yɛrɛ ɲɛna tuma dɔ la ne yɛrɛ bɛ taa misiri kɔnɔ alimami yɛrɛ ka ciden bɛɛ ye ne ye mais alimami yɛrɛ ka ciden don o don o mɔsɔnnen don kɔfɛ i bɛ ne mɔsɔn ku dɔn an tɛ se ka ɲɛkɔrɔta ka Tarawele lajɛ o parce que ko Tarawele ye n bila ci la a denkɛ ka furu n'a fɔra ko a mɛnna tan ne ma se ka ɲɛfɔli sɔrɔ o ko la a ko kɛra baara ye dɛ. Baasi tɛ ne ni i n'a fɔ n ko y'a fɔ i ye cogoya min na. Mais Dilwa a dit quoi Dilwa il y en a eu pour la mais il y a la semaine n'a pas pour Galo no gale fa fa folero ina kadine nyama ina rabo kasa senti kera ah ndiri ko do kana wala so ni ta to be ok donc rondam ama ko fe ni na ta do ba